alhamdulillahi rabbil alamin bi baraka dalla na kiraye kulu tamana biyera bon wula ni sinin to do avec cogo ina na kon se ko foni bamanandre do foni parce que tuma do la be shuya don bamanandre ne rete sugo fo able ayr te ko fo ah bon ayr te ko fo ne te sugo fo eni ka shuya be ayo fo mandi on tuma do la ambi don ta fo nyina sa donga bon amba boloda amba fo ko ni ala sona ambi neke ni ala sona naam onga ni ko meninke kasoro ima ala nyi robla kula modo ibaga jon ala la o kliye flana ibike kuma fu folay Allahu akbar sabula ni ala kala tige bulika foko a karsa ko ni fo kabeni ke onga ka ku nyina na ala ko do tigele kuma fu folay ko ni mabe kuma ikana nyina ala ko o che sabula on te ska fuike ni ala mamme yamoria ya fam nam si tanye ni ala ma se min dama fagantana ni ala ma faga min dama o de kama nami ko minke nam an kana nyina ala ko ablay ayo ko harmarin buta ke ma ala fana ba ta ke de o che anga ko bulu da chugo tekelenye ko teme chugo tekelenye an ba ngani asiri ka kini ala ka sidile ama ka fo ko amenike o nga ala mi yalla wala bay nam ni astro ala ka ko latiga chugo nanga ko latiga chugo tekelenye ablay kuma do fo nyon ko nam o de kama ka fusa ko sebe ka to ko ala nyi robla ka fo ko ni ala sona menike tubarikal awo babanandre ablanan ko be dalen do ke ala du beson o che comme ni dugu jere ma shiti so isi langa o sababu nyini ablay awo sababu nyini o yi sababu nyindo awo sabula ala ko abi anson wa ala bi anson fana o nga abi teme feno de fe wasa ki son ni dasu kiti baraka ko ala ben son ala tana wardi dale mayne gor ayo banatila ideselente ime bara nyine ka desala fonta ke able ala tana na dis dale mayne ayo wedi ayo ngani bora kata barake ibe bara minke ibe fen solo la nam o ti ala kele ki sonwa sikatola o sababu ine ibe bara inde yable ko nye ko be sababu o fen be sababu ko ni sababu ya boro nye ko nye bi jege o chen ni sababu bora jena jemi jege sabula ko glono no jona ko do bina ni ko do o ko mi bina ni ko mi do do sababu yi ya fam micro ansigile mi ka kuma ya sababu ka cha wasalamu mo kan la soro sikatola o ti chen micro be ya konsolu be minanw ka ca fɛnw tugutugulen no ɲɔgɔn na o bɛɛ sababu de sikatola wasa lamɛnbaaw ka se ka an kumakan mɛn an misaliya suruma ko n'i y'a ye taabi ji wuli ko barama dɔ b'u cɛ wala n'o tɛ ni fɛn ma don tasuma ni ji cɛ ji kɔni bɛ se tasuma la dɛ a b'a fɔ ko tɛ dɛ ou bien de ko n'i y'a mɛn tasuma bɛ ji wuli ko barama dɔ b'u cɛ o ye sababu o kɔni ye sababu suruma dan ye sinon bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko ji bɛ se tasuma la ayiwa alhamdulilayi mun ne b'i yɛrɛ min bɛ se min na o ye dɛ min bɛ se min na o ye ayiwa tubaarikala bisimila abla nan bi alamisa ye tuwalo kile 26 do samba flani 21 fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye waasa faamuli ka sɔrɔ a la tubaarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ ye l'indépendant kɛn yɛrɛ an b'an yɛrɛ ɲini kɔni fɔlɔ tiɲɛna an bɛ yɛrɛ ɲini na sabula an bɛ waati min ko sisan camancɛ fanga kuncɛli a kun fɔra ko kalo 18 caman kɛr'o la politique tɔnw faralen ɲɔgɔn ka kɛ kulu dɔ ye min bɛ wele ko le parti et regroupement politique olu kɔni ka hakilila in sigira wasa ko camancɛ fanga bɛ se ka ye ko ɲanen cogo min na k'u ye tɔnsigi dɔ kɛ tɔnsigi dɔ senfɛ k'u y'a jira k'a fɔ ko u ma jɛ n'a ye tile kelen ka fara camancɛ fanga waati fɔlen kan wa ko tɔnsigi min bolodalen don camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye assise nationale de la refondation ye k'u ma jɛ n'o fana ye k'u da t'o la a bila dan kulu dɔw sigira wasa ka Alu Bakar Jalo k'ale senkɔrɔma dɔ jamana ɲamakala ta nata in na politiki tɔn mukan jate dɔ a wele ko ADR ko a kuma surunna mɔgɔ dɔ ye hakililaw di k'a jira k'a fɔ ko dalen don a la k'a fɔ ko a
a ko kunbɛn cogo ɲuman na kosɛbɛ a bila sabu olu y'a ɲini k'a fɔ ko a k'i kanbɔ fanga nɔfɛ. Ko 2017 ko i bɛ ka kɛra fɔlɔ ye Soumaïla kɛra filanan ale kɛra sabanan ko i bɛ ka te Soumaïla te donc a ka tile bɔra. Kalata do dabila. Ayo kalata do voilà les échos wili ko Bagalora malien n'o ye kalan kuncɛ ɲɔgɔndan min bɛ to ka kɛ san o san n'a bɛ lycée kalan kuncɛ camancɛ kalan ko bon camancɛ kalan dɔrɔn tɛ a bɛ lycée kalan de kuncɛ camancɛ kalan taabolo wɛrɛ olu tɛ bagi kɛ min bɛ tali kɛ ɲininkali minnu kun kan ka kɛ kunu ko olu kɔni balila ka ye fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ ni ɲininkali ɲɔgɔndan sow tɛ a bila dan ko a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kunun ko baara tɛmɛcogo la Cour suprême kiiritigɛla ni o ye procureur ye Mamudu Tembo ko ale kɔni ye pereperelatigɛ dɔw di nɔminali kan min kan ka ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ye a fereke banguruba min bɛ jamana ɲɛmaa to a la o sanni ko ani finitigiw ka minɛ san dɔw hukumu kɔnɔna na bila dan UNESCO ko ale fana ye kunnafonidilaw kalan baara taabolo dɔw la bila dan. Soleil hebdo dugukun tile ale y'a jira k'a fɔ ko URD kɔnɔna na ko ɲɔgɔn sama kɔni bɛ nɔ cɛbɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ ɲɔgɔn sama la u b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye dunan b'a fɛ ka walidu ci ko min bɛ tali kɛ Igor ni Bubu ko olu kɔni kɛmɛ ka u yɛrɛ dɔgɔya k'u yɛrɛ bila minɛn dɔgɔmanin kɔnɔ a bila dan o wale ko Dinanguru ko dugu labilara kan minnu kan ɲɛfɔli dɔw kɛlen don o siratigɛ la Seydou Mamadou Kulibali ni ale ye sira ɲɛmɔgɔba ye sira ɲuman b'a bolo kulu min ayiwa kuma ka ca kulu min fana wele ko politique kulu min wele ko mouvement bɛnkan u bɛnnen don o ɲɛmaa don ayiwa u bɛnna k'a la ko an bɛ waati min ko sisan ko politique mɔgɔ caman b'a la ka wuli ka mankutucɛnw ta ka ɲɛsin ale ma ko yanni ka olu minnu b'a la ko wale ninnu k'i bɛ taa ye siɲɛ caman k'a fɔ ko kun bilenna ni hakilila foyi t'u bolo ka ɲɛsin Mali jamana ma wa k'u b'a la ka kuma minnu fana fɔ maa ko fɔlen ma ko olu tɛ kuma kalamaw ye a bila dan ne kɔni bɛ ko kelen dɔn ni ko bɛ ka kusi caman cɛ la i man ka yɛlɛ yiri ka mɔgɔw ɲɛna le challenger ale y'a jira k'a fɔ ko Asetu Ture ni ale ye ADR Mali ɲɛmɔgɔba ye o k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ bolo min ka sisan ko bolo ɲuman tɛ fiyewu ko ka gɛlɛn kosɛbɛ maa t'a sɔsɔ yɔrɔ ko kunnafonidila minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o bɛ wele ko journaliste d'investigation ale mara kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na kulu min bɛ wele ko RMJ ko ale kɔni ye a ɲini jamana ɲɛmarabagaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dawaliw tigɛ walasa maa minnu bɛ lasɔmini kunnafoniw di olu bɛ se ka lakana cogo min na ko ka o sariyaw ta ko jamana ɲɛmaaw ye maa dɔw bila jɔyɔrɔ dɔw la kununko ka dɔw wuli o de hukumu kɔnɔna na ko Amadu Konate ale sugandira ka bila douane na colonel Fuseni Keita ko ale bilara o CSI kunna a bila dan ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka natija o ye tiɲɛ l'indicateur du renouveau ale y'a jira k'a fɔ ko Sunbeli Boyi Mayiga ko a kan ka lamɛn Cour suprême na bi a da y'a cɔrɔ finitigiw ka minɛnsan ko in na a tiɲɛ yɛrɛ la a da y'a cɔrɔ kuma ye gasi ye kuma dɔw la ale taara sigi k'o fɔ tu nana o dossier clos tranquille k'ale ma deli ka jɔrɔ sisan kɔni u b'a fɛ k'a jɔrɔ kɔni hali ma jɔrɔ bi a bɛ hami o y'a wele bi a kuma ka ca ala ma jɔrɔ kuma ye gasi ye ala ma jɔrɔ a bɛ hami bi maa ka jate kan ka minɛ kuma dɔw la est-ce que t'o la dɛ ni ko dɔw naamu ka da cogo dɔw la naamu i kan ka jateminɛ ko tɔ la jango i bɛ minnu fɔ min bɛ camancɛ fanga mɔnɔbɔli ko hukumu kɔnɔ ka dɔ fara waati kan ko politiki tɔn caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni o hakilila ye fiyewu kalata ko ninnu nataw la walasa ka kalata basigi ni kalata jɛlenw ye cour constitutionnelle n'o ye kiiribulon min ɲɛsinnen don sariya sunba kɔlɔsili ma ale y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw kan ka kɛ
ani ka musakaw bila u ka bolo kan wasa u ka se u ka baara kɛ ka ɲɛ a bilandan o ko yanga so dozow ka ɲɛmɔgɔ ko ale kɔni minɛna ka tunu ni ale ye dozo bɛ minɛ ko parce que compère u ta jɛɲɔgɔnw ye non o kɔni o ye janfako ye ayiwa kuma y'o ye Ablaye ko janfati cɛfarin dɔn o ye tiɲɛ o de fɔra ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ ko janfati cɛfarin dɔn ni janfara Ablaye a kuma ka ca est-ce que ma a janfa o ye fɔra ye ko janfati cɛfarin dɔn janfa bɛ n'a fɔ sisan mɔgɔ min b'i gundo dɔn tu tɛ se k'i minɛ da Ablaye Allahu akbar ou bien de est-ce que t'o la information ɲuman b'a la ko camancɛ fanga ko tɔ la ko politique tɔnw b'a la ka u yɛrɛ minɛ hakilila dɔw la a bilandan finitigiw ka minɛsan min kɛra IBK ka waati la ko a kun fɔra k'a fɔ ko a ko jɔlen don ko sariya tigilamaw ye nɔminɛw dabila ko kuma tɛ tiɲɛ ko nɔminɛw ma jɔ min bɛ Adema PAICG ko fɔ ko olu fana kan ka u ka tɔnsigiba min wele ko congrès ko baara kan ka kɛ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ novembre kalo cɛmancɛ yan fan fɛ Ablaye Andani sɔgɔmada ne kunnafoni teliw ye nin ye bamanan direct kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔlɔ ko fiɲɛ min bɛ kɔlɔn ta tɛ dɛsɛ kɔlɔn kala la dɛ o ye tiɲɛ ko min tɛ tɛmɛ kumaba la Ablaye Andani tɛ taa ka don ko ni fiɲɛba wulila a bɛ yiribaw de bin ka tɛmɛ yirimisɛnw kan o ye tiɲɛ sabula olu de bɛ sanfɛ olu de bɛ sanfɛ minnu bɛ sanfɛ fiɲɛ bɛ fɔlɔ olu de la parce que fiɲɛ sanfɛ dugumafɛn tɛ n'i y'o bila adamadenya minɛ kɔnɔ sisan a bɛ n'a fɔ ni ko wulila ko dɔw mana ɲagami wuli bɛ kɛ ka ɲɛsin maa fɔlɔ min ma o ye ɲɛmɔgɔw de Ablaye n'i ye jateminɛ waati min utukalo tile 18 san 2020 an ye a ɲagamina waati min na a ɲɛsina jɔn ma est-ce que sekɛrɛ ma ayi sekɛrɛ minnu o tɛ ɲɛmɔgɔw de ye est-ce que t'o la halisa ɲɛmɔgɔ dɔw ta jɔrɔ la halisa donc ni ko ɲagamina kuma dɔ yiriba ye ɲɛmɔgɔw de a bɛ ɲɛmɔgɔw tamasire ni ko ɲagamina a bɛ s'olu de ma Ablaye bamanan de n bɛ taa ne ye ladala la parce que n'i bɛ kuma i bɛ kuma n'i bɛ mun dɔn